foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don jiko ani kuranko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye taama kɛ ka ɲɛsin Nara dugu ma. A taga taama in senfɛ taama in laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka t'i ɲɛda ji sɔrɔ siraw ani kuran sɔrɔ siraw kan Nara dugu kɔnɔ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Minisiriso min sigilen bɛ ka ɲɛsin kuranko ani jiko ma n'o ye ministère de l'énergie et de l'eau n'a ɲɛmɔgɔ ye Malik Aluseni ye ka fara a ka cakɛlaw kan u ye taamakɛ k'i kunda Nara cercle kan yasa ka taa gɛlɛya minnu b'u kan kuranko ani jiko la ka taa kuran ɲini o gɛlɛyaw la. Sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina a barika la a barika bangebagaw a barika gouvernement parce que n'i y'a mɛn i jɔ nin kunna i fa b'a fɔ sababu ɲuman sisan kɔni an bɛ se ka fɔ jiko fɔla ka nɔgɔya parce que sisan Nara jiko bɛɛ a branchelen don EDM de la sisan fɔlɔ la an tun bɛ groupe de kan mais sisan groupe ko bɔra a la courant de b'a la donc a bɛ marcher sans H24 a tɛ jɔ or groupe tun bɛ wagati min na groupe ba fila tun b'u bolo kelen yɛrɛ tiɲɛna fitinin min bɛ yen chaque 6 heures f'i k'a jɔ ka gasoil k'a la donc o kɛra sababu ye ka jitigɛ yɛrɛ tɔ juguya pompe tɛ fonctionner comme il faut donc sisan ni EDM nana ka raccordement kɛ et puis c'est provisoire aussi yan'u ka compteur kana donc o de y'a to an ko an bɛ EDM fɔ a la parce que u sera k'o min k'an ye. An bɛ aw yiraw la k'a fɔ ko minisiri a ka nin taama a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka taa Narakaw fɛ yen ka t'u ka kuranko an'u ka jiko ka taa jate minɛ ka kɛɲɛ ni président de la république Ibrahim Boubacar Keïta ale ka laɲini n'o de ye ka kuran ani ji ɲuman o di malidenw bɛɛ lajɛlen ma Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Minisiri ka bi nali kɔni ne nisɔndiyara la parce que a nana kibaruya min fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko ji bɛna bɔ an yɛrɛ ka bolo kan k'a di gouvernement yɛrɛ ka société ma vraiment an kɔni o y'an bolo tare de an tun bɛ min ɲini o de sisan ne bɛ se ka da ka sunɔgɔ jiko bɛ n ka problème na n bɛ ɲɛsin problème wɛrɛ ma parce que Nara jiko de Nara problème yɛrɛ o gɛlɛya min bɛ courant b'an bolo mais courant tɛ fan bɛɛ donc an y'o de fɔ an bɛ extension ɲini courant ko la quartier dɔw bɛ yen courant ma se jama ka ca quartier yɔrɔ minnu na courant ba se yen kosɛbɛ a ka d'an ye courant ka se o yɔrɔ la sinon courant ko ba tɛ yen a tigɛli fana ka suma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ EDM fo o la fana k'a barika da n'olu kun tɛ bi sisan b'a sɔrɔ aw yɛrɛ aw ka mini jiko tun bɛ kɛ baara ye parce que olu de kɛra sababu ye ka compteur don courant don pompe ninnu na pour que a ka se ka fonctionner. Président de a y'a dan kan ko maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa u ka jiko ani kuranko lajɛ donc bi an bɛ Nara jiko bi ta tɛ gɛlɛya baara a mɛnna donc fura fɔlɔ o ye ka SOMAPEP ani SOMAGEP u ka na yan ka jiko lajɛ kuranko EDM bɛ yan a bɛ san kelen bɔ donc bi kuranko problème banna problème min bɛ yen o ye ka courant di mɔgɔw ma da ɲuman la donc o baara de bɛna kɛ parce que président ko ji ani courant a ka di mɔgɔw ma mais a ka di mɔgɔw ma fana bɛ se ka sara cogo min da ɲuman la donc n bɛ min fɔ Narakaw ye et que à partir d'aujourd'hui u ka jiko gouvernement bɛna an bɛna di SOMAPEP ani SOMAGEP ma. Minisiri a ka nin taama in senfɛ a kɔni nisɔndiyalen y'a jira k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ in n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ gɛlɛya minnu bɛ jiko ani kuranko la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ko k'a dalen b'a la k'a fɔ baara kura minnu bolodalen don ani wulikajɔ minnu bɛ sen kan olu bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka sanga ni ale ka laɲini ko ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na ban wa ko ji ɲuman ani kuran o bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ nɔgɔya la. Aw y'a ye forage ninnu u bɛ fo 30 km. ji min bɛna Nara dugu tan ni duuru système ni olu de bɛ ji nin ta y'a faamu donc c'est un système très compliqué et l'État ne peut pas an tɛ se ka san o san an bɛ groupe kelen di groupe fila di donc sisan an ka société de bɛna jɔ jiko la y'a faamu hali n'an bɛ subvention bina à travers cette société
déjà an bɛ ji subventionné an bɛ courant fana subventionné donc ni SOMAGEP nana yan nara mɔgɔw u bɛ ji sɔrɔ u b'a sara comme Bamako ka u b'a sara. An b'a yira u la k'a fɔ ko minisiri a ka nin taama a fisayara kosɛbɛ bari sabu k'a da kan narakaw u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara minisiri ka nin taama in na wa minisiri a ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ narakaw ye baaraba minnu bilalen bɛ sen kan wagati nataw la yaasa ka kuranko ani jiko o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma sɔngɔdiya la ko o baaraw k'o bɛɛ lajɛlen na sabati i n'a fɔ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale y'a laɲini cogo min na. An karamɔgɔba Seyid Sherif Usman Madani Haidara a kun bɛ taama la ka ɲɛsin Banamba dugu ma. Banamba Ansaru u ye sojɔ dɔ ka di karamɔgɔ Haidara ma so min ni a musaka taari jɔ sefa wari miliyɔn 25 la a kun taara o kolomo karili ɲɛnamayali baaraw ka dara de kɔnɔna na. An ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara bɛɛ Banamba. A wulila Mali faaba la Bamakɔ ka bɛn ni Alamusa marisi kalo tile 23 ye. Nɛgɛ ɲɛta waati ni o ye 10 heures ye k'i kunda Banamba kan nka yanni Banamba cɛ karamɔgɔ Haidara a bisimilala yɔrɔ dɔw la furanjɛrɔ yɔrɔw minnu ni a ye dugawu don kɛ yen sigibaw ye ka laban ka dugawu ɲini u fɛ. Ngabakɔrɔ droit Moribabugu tɛmɛnen kɔfɛ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara bisimilala ye. A ye dugawu don kɛ ni k'i kunda sala kan a selen sala fana sala sigibaw ye dugawu ɲini a fɛ ni ka dugawu kɛ a ye. Karamɔgɔ Haidara a sɔrɔla k'i kunda Tiɲɛnfala kan. Tiɲɛnfala fɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Haidara a bisimilalen kɔfɛ ni ka foliw kɛ a labanna ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ. Tulomajɔ karamɔgɔ Haidara a jɔra ye ni ka dakoroɲɛ lafoli kɛ u la ka dugawu kɛ u fɛnɛ ye. Masala fɛnɛ bɛ o cogo la. Maaw bɔra nin dugu ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen la ka karamɔgɔ Haidara kunbɛn. Tuma min na ni a sera Kulukoro ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛta ni laye ni o ye midi yanfanw ye o y'a sɔrɔ Kulukorokaw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ maaninfin ye ni ka karamɔgɔ Haidara bisimila o kɛnɛ ka dugu yɛrɛ maa ɲɛma ni o ye monsieur le maire ye Eli Jara ale kun bɛ kɛnɛ kan nisɔndiyaw minnu bɛ la farifoniw minnu bɛ la ka karamɔgɔ Haidara n'a ka jama kunbɛn a y'o lase karamɔgɔ Haidara ma. Karamɔgɔ Haidara sɔrɔla ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye Kulukoro bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kulukoro Ansaru a y'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ ye Kulukoroka ye. bayi ala fɛ baara in ala k'a ɲɛ bolo amin amin ala ka tɔgɔ duman d'an na amin arabi kɔfɛ an ka foli ni jamiya zansa islamiya ye tiɲɛ asala bɛ ala ma walahi an b'a ɲini ala fɛ a bɛ hɛrɛ min fɛ diɲɛ na yan lahara ala k'o nɔgɔya an na amin an bɛ sira tɔɔrɔ min ye ala ka don an n'a cɛ amin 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 an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ yarabi ala ma bɔra a kɔnɔ amin amin Mali ala ma kɔrɔta amin tɔɔrɔ min jamana in kɔnɔ ala ma bɛɛ bɔra amin ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ amin ala ka ɲɔgɔn kanu don a kɔnɔ amin ala k'o kɛ an ye alakira bonya kama amin ala k'o k'an ye silamɛya bonya kama amin sɔli ala rasul an bɛna jɛ ka dugawu kɛ ayiwa ne yɛrɛ ye Kulukɔrɔka de ye k'a fɔ ne yɛrɛ ye Kulukɔrɔka de ye o tumana an ye dugawu de kɛ Kulukɔrɔ bi jamana in kɔnɔ dugawu kɛra jamana in bɛɛ ye a kɛra Ansaru ye a kɛra Kulukɔrɔkaw ye a kɛra maire n'a ka dugu ye an bɛ dugawu an b'a ɲini ala de fɛ ala ka dugawu minɛ dɔrɔn ala ka dugawu minɛ sira min ye hali bi ala k'o kisi a bɛ min fɛ ala k'o d'aw ma jamana in ala k'a suma ala k'a basigi ala baranti n'a fɛ to ayiwa bisimila ayiwa fɔlɔ ti fila fara ala kan ti
fara ala kan ti jɛnɛya kɛ ti suɲɛli kɛ ti den faga ti namara kɛ sen kɔrɔ k'a kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na an b'a kɛ ala k'an ta ala k'a وفي عجاتنا ورجاء انزل علينا السكينة والوقار لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. karamɔgɔ Haidara n'a ka jama sɔrɔla k'u kunda Banamba kan yani Banamba cɛ dugu minnu bɛ yen i n'a fɔ Bɔbugu a jɔra yen fɛnɛ ka dakuriɲɛ fila kɛ baw yenkaw bɔlen kun do ka kunbɛn a ye dugawudon kɛ u ye a selen dunbakaw fɛnɛ y'a kunbɛn maaw bɔra fa bɛɛ fɛ karamɔgɔ Haidara a ye dakuriɲɛ fila foli ani dugawudon kɛ olu ye karajɛ bɛ o cogo la tuma min na ni karamɔgɔ Haidara n'a ka jama sera Sirakɔrɔla o y'a sɔrɔ Sirakɔrɔla n'a lamini bɛɛ lajɛlen bɔn bɛ ka na kunbɛn karamɔgɔ Haidara a ye waleɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin Sirakɔrɔlakaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyana Sirakɔrɔla ansaru u ye laɲiniw minnu fɛnɛ kɛ a fɛ k'a fɔ siège ni o ye ansaru ka siège ye o jɔli bɛ senna karamɔgɔ Haidara a y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma ni siège ɲuman banna a dayɛlɛli ko a n'a ye o kɛnɛ kan a y'o layidu ta ala tanunen kɔ ani sɔli kelen kɔ kiraba in kan sallallahu ta'ala alaihi wasallam an ka foli bi Sirakɔrɔlaka bɛɛ ye a cɛ n'a muso denmisɛn ni maakɔrɔba an bɛ maire fo a ka bonya na a n'a ka karama k'an ka foli ɲɛsin jama'iyatu ansaru dinil islamiya ma olu sababu de ye an se nin kɛnɛ in kan sisan an tɛmɛntɔ don u ko an ka jɔ ka foli kɛ ani ka dugawu kɛ an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ dugu in ala k'a kɔrɔta ala k'a jidi a denw ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma ala ka jamana in tanga ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ala ka bɛn ni kelenya don a kɔnɔ ala ka diinɛ kɔrɔta ala k'an ka kɔrɔtabaw ye chaise a joli k'a ban pewu don dɔ la an ka na a dayɛlɛ ala k'o yira an na ala k'o yira an na n'a banna don o don ni ala sɔnna n'an balolen don an bɛna a dayɛlɛ o tuma na o ko tɔ b'a yɛrɛw bolo sa salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. karamɔgɔ Haidara sɔrɔla k'i kunda dugu minnu ka sa o ye Kale Kanku tuma min na ni karamɔgɔ Haidara surunyana Banambala dugu min bɛ wele ko Galo ani Banamba cɛ kilomɛtiri 8 don Banambakaw taara kunbɛn yen de ni ka sɔrɔ ka karamɔgɔ Haidara a n'a ka jama sɛnsɛn ka don ni a ye Banamba kɔnɔ ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 14 ye ni o ye 14 heures ye selifana seli waatiw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara bɛ Banamba kɔnɔ k'a sabu kɛ Banamba ansaru farala ɲɔgɔn kan ni ka du jɔ a ye Banamba kina kɛ min bɛ wele ko Sandigila o dayɛlɛli kɛra ka bɛn ni Alamusa marsikalo tile 23 ye jagokɛlaw ka soba sesim a ɲɛma ani a ka jamakulu u ye taama kɛ ka ɲɛsin Kulukoro marabolo ma walasa ka t'u ɲɛda jagokɛlaw ka sojɔ baara dɔ kan soba min ni a bɛ baara bɛ sen na Kulukorokaw fɛ yen nɔ an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na jagokɛlaw ani izinitigiw tɔgɔla soba min bɛ n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ye a ɲɛmɔgɔ ka fara a ka cakɛda maa dɔw kan u ye taama mun kɛ ka taa jamana marabolo filanan na a laɲini kun ye ka t'u ɲɛda so kan so minnu bɛ ka jɔ Kulukoro mara la jagokɛlaw ani izinitigiw tɔgɔ la walasa ka jateminɛ boloda ka ɲɛsin a ma baara laban minnu b'a jɛ ka se ka olu dafa ɲani a bɛ se a kolomokari don ma o mun bɛna sigi sen kan a tɛ se waati jan ma tuguni nin so in chambre bɛ k'a jɔ a jɔra a banna a bɛ kalo damadɔ bɔ mais a bɛ waati dɔ bɔ an ye autorité informé ko Kulukoro chambre de commerce délégation la jɔra ka ban an bɛ fɛ u ka na an ka inauguré jaabu mana fɔlɔ ka dati d'a ma ne y'a laɲini k'a fɔ ko bɔn ne yɛrɛ ni équipe ka déplacé ka n'a lajɛ yala a banna fɛn jumɛn tora mun bɛ se ka dilan ka dernier réglage kɛ yanni inauguration cɛ nakun ba yɛrɛ ye nin de i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a cogoya min an taara bureau bɛɛ visité salle de conférence périlen don bureau bɛɛ labɛnnen ka ban bâtiment banna foyi tɔ tɛ yen k'a kɛ tuguni courant ji fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ maintenant o bɛ na ni hakilisigi ye k'a fɔ n'u pɛrɛla don min u ko ko bon k'an pɛrɛla an bɛ fɛ ka taa nin don in na o k'a sɔrɔ an fana pɛrɛlen don yɔrɔ bannen nakun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de y'o ye quoi.
ni so min jɔra jagokɛlaw ani izintigiw tɔgɔ la Kulikoro a jɔra dugukolo min ka o be se mɛtiri 2000 ma wa musaka min donna a da fɛ o be se sefa wari miliyɔn 400 ma mun bɛɛ lajɛlen bɔra jagokɛlaw tɔgɔ la so kun. So camanw de be minnu bɛ a kɔnɔ kabini birow la u ka yɛrɛnkɛ yɔrɔw ka taa se u ka lajɛrɛkɛyɔrɔ ma n'o ye salle de conférence ye mun kelen bɛ se ka mɔgɔ 400 ta. Bon a jɔra dugula kelen mun kan a bɛ taa mètre carré 2000 la après 2000 mètres carrés wari mun donna la a bɛ taa miliyɔn 400 ani dɔɔni na équipement b'a kɔnɔ a n'a joli wari la k'a fɔ yan dɔrɔn tɛ ni ɲɔgɔn bɛ ka jɔ Kayi o fana banna pewu ni ala jɛna n'an ye inauguré an bɛ taa Kayi fanta inauguré Segu ta fana ni ala ma basi kɛ mois de juin o b'a sɔrɔ fana banna ni ɲɔgɔn fana bɛ ka jɔ Segu ani chantier wɛrɛ b'an bolo Bamakɔ ni ala ma basi kɛ don nataw la an bɛ taa olu fana visiter ni ala jɛna n'a ye an b'a olu fana citation f'aw ye donc n bɛ se ka mun fɔ bi o ye nin yɔrɔ ninnu ye welekan mun bɛ ne bolo ka ɲɛsin Kulukɔrɔkaw ma président direction générale n y'a ɲɛf'a ye bureau kɔnɔ yen sisan n ko bâtiment banna mais ni bâtiment banna ni ɲɔgɔnna la a ka kan u ka équipe dɔ ɲini mun b'a a lakɔlɔsi ka a nettoyer ka entretenir pour que a ka to a bɛ se ka mɛn nin niveau in na je pense a message a y'a mɛn a bɛ disposition ta joona ka mɔgɔ ɲini ka équipe bila yan nɔ ka nettoyer ka entretenir donc an bɛ n'o kan u bɛ n'o kɛ teliya la pour que a bɛ cogoya min na a ka to tan souvent bâtiment bɛ jɔ ka ɲɛ a ka ɲi mais kɔfɛ ni entretien t'a la san kelen san damadɔ i b'a ye a bɛ délabré a bɛ tiɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni sokura min jɔlen filɛ jagokɛlaw ani izintigiw tɔgɔ la a bɛna kɛ sababu ye jamana kɔnɔ k'u ka hakɛw tɔbɔtɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukorokaw ka hakɛ. An kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale denmuso Fatumata Zahara u ka sankunbɛn ɲaɲali baaraw kadara kɔnɔna na Moribabugu Ansar tɔndenw a musomanw u nana Sherifula Jabaraniso furan ni ka jɛya k'a ɲɛ kosɛbɛ an ka jɛ an k'u sɔrɔlenw ɲamada. Alakira denmuso kisi ani nɛɛma bama Fatima ale ka bangeni sankunbɛn ye dɔnba ye silamɛw bolo a bɛ ɲɛnamaya san o san jumada sani tile 20 san o san Mali jamana bɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya san o san Mali jamana kɔnɔ wa silamɛ jamana caman bɛ yen nɔ a bɛ ɲɛnamaya jamana minnu na nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin a bɛ ɲɛnamaya san o san silamɛw fɛ walasa ka kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin Alakira denmuso ma kisi ni nɛɛma bama Fatima ni lajara in senfɛ Sherifula Jabaraniso ɲɛmɔgɔw n'o y'a commission de gestion ye olu ka mɔgɔ sugandilen y'a yira k'a fɔ nin waleya min n'a kelen filɛ nin ye Moribabugu Ansardine comité mɔgɔw fɛ waleya don min n'a ni foli ka kan n'o ye k'u ka sanuya minɛnw ta ka ɲɛsin Sherifula Jabaraniso ma k'o sanuya Alakira denmuso o ka bangeni san kunbɛn kadara kɔnɔ. An nana ka na nin baara in kɛ an ye bonya min sɔrɔ a diyara an ye a bonyana an ma sirifu bɔlen u ka yɔrɔ la ka na an fɛ o bonya yɛrɛ bonyana an ma kojugu. N'a natɔ la fana an b'a ɲini Ala fɛ an ka se k'a kɛ ka ɲɛ fana sirifu ka baara de don an b'u ka bila la fo ka taa se diɲɛ wuli ma an bɛ dugawu k'u ye o fana ka dugawu k'an ye Ala ka sini kɛnɛya di karamɔgɔ in mɛn Ala k'a m'a ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an n'an bɔnnaw bɛ tugu nɔfɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma Ala k'o kɛ kira n'a so kama k'o kɛ sirifu bonya kama sɔla rasul. Donba min bɛ n'o ye Famata Zahara ka anniversaire ye an ye di salubrité organisé ka a bɛn o hokumu kɔnɔna ma ka na télévision so kɔnɔna na sanfɛla bɛɛ nettoyer k'a jɛ pour que o bɛ se k'an yɛrɛ ma baraji ye Famata Zahara ka anniversaire kɔnɔ o foli dakuruɲɛ damadɔ an ye weleda min kɛ comité denw ye alhamdulillah o ye welekan jaabi o diyara an ye kosɛbɛ Ala kana nin t'a a siɲɛ fɔlɔ Ala kana nin k'a laban fana ye Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na Ala ka sini kɛnɛ an tɛ kuma la n'an b'an ka sababu ɲuman fɔ n'o ye Sirifukɛ Serifu Usumani Madani Hadara ale min kɛra nin bɛɛ sababu ye an bɛ Ala tanu ka Ala barikada. Bi an kɔni nisɔndiyalen don vraiment teleso bɛɛ k'a ta commission na ka na tele baarakɛla bɛɛ la an nisɔndiyalen don bi ka d'a kan Moribabugu musow y'a ŋaniya siri k'u bɛna tele Sherifula sanuya Fatumata Zahara ka bangeni hukumu kɔnɔna na a kɛra koba yɛrɛ de koba dɔw donna koba kɔnɔ o baara in ye baara nisɔndiya baara ye ka tila ka na ye sirifu nana anw sɔrɔ o kɛnɛ kan Fatumata Zahara yɛrɛ dun bangeni fana ye nisɔndiya dɔ de ye donc vraiment teleso bilama tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiya dan de don an bɛ Moribabugu muso ninnu fo u ka nin laɲini in na a kɛra sababu ye vraiment ka jɛya don an ka yɔrɔ la kosɛbɛ ka taga fɛ
wa u yɛrɛ ŋaniya ɲuman ta fana k'u b'u hakili to teleso in nettoyali la vraiment o ko ɲɛnamaba de ye anw teleso mɔgɔw k'a ta commission na ka na tele baarakɛla bɛɛ la an bɛ Moribabugu ka cɛ n'a muso bɛɛ fo ka Ansardini comité Ansardini Moribabugukaw fo u ka nin baara ɲuman in kɛli la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ in kɛnɛ bonyana n'a fa a n'a karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara ale denmuso wele ye n'o o bɛ tali kɛ Seyida Sirantu Haidara ale min kun ye famille Sherif la ka mɔgɔ sugandilen ye ka na nin kɛnɛ in kan a bilasirala a balimamuso fɛ n'o ye Seyida Aminata Usman Haidara ye u y'u ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kan. An bɛ yan bi kadiri min kɔnɔna na n'o de a dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Fatumata Zaraw ka anniversaire de ye a ka bangeni san yɛlɛma de ye bi ye Ansar comité Moribabugukaw olu ye ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin Sirifila TV ma ka na Sirifila TV sanuya Fatumata Zaraw ko la Zaraw ko la ne ye fɛn min kɛ i ye o k'i yɛrɛ de donc précisément ne bɛ yan nɔ ka famille Sherifila représenter ni o de Madame Haidara Tanti Fatoumata Traoré min bɛ Fatumata Zaraw ka anniversaire fêté san o san an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fana ka dugawu k'an ye Ala ka Sirifila TV mɔgɔw bolo mɛn u ka baara la Ala ka an ka minanko wuli Fatumata Zaraw yɛrɛ lahɔrɔma kosɔn minnu nana baara la bi bɛɛ lajɛlen ni ka minanko de nana Ala bɛ bɛɛ kɔnɔnata dɔn Ala ka bɛɛ lajɛlen ka minanko wuli bi Zaraw bonya kosɔn Zaraw hɔrɔma kosɔn a n'a fa sanuma hɔrɔma kosɔn sɔla rasulu. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin Moribabugu comité Ansardini ma ka fara Sherifila jabaraniso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan. Écoliden kalanyɔrɔ min bɛ wele ko complexe scolaire Les Poupons a ɲɛmayaso u ye bɔli dɔ sigi sen kan n'u ka écolidenw ye bɔli a kɛra ka ɲɛsin pankuru jigiyɔrɔ de ma Bamakɔ senu an ka jango sɔrɔlenw ɲamada. San o san école min bɛ wele ko Les Poupons a ɲɛmayaso bɛ bɔli boloda kalan kadara kɔnɔ ka ɲɛsin u ka écolidenw ma walasa a bɛ kɛ sababu ɲuman ye denmisɛn ninnu ma u bɛ se ka jamana cogoya dɔn k'a tarikuw ɲɛdɔn a n'a ladalakow. Walasa o lada kana wuli ɲina o la tilenna u ye bɔli in boloda k'a labɛn k'a ɲɛsin pankurun jigiyɔrɔ de ma Bamakɔ senu. An ye nin fɛn organiser parce que a b'an ka kalanw kɔnɔna na comme denmisɛnninw bɛ kalan daminɛ depuis septembre u b'a daminɛ u sɛgɛnnen don donc n'an ye sorties k'a la tuma dɔ la a b'u lafiya et puis nin fana ye kalan dɔ de ye u bɛ bolifɛnw dɔn u bɛ passeport u bɛ kalan olu la u bɛ polisiw ka baara dɔn kalan caman de bɛ nin kɔnɔ métier kalan b'a kɔnɔ u b'a dɔn k'a fɔ polisiw bɛ yen douaniers bɛ yen yɔrɔjɔsilaw bɛ yen donc o bɛɛ de kalan b'a kɔnɔ yɛrɛ de bɛ ci bila denbatigiw ma ka ci bina jamana ɲɛmɔgɔw ma ani anw yɛrɛ minnu ye directeur d'école ni directrices ni enseignants ye an k'an jija an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka denmisɛnninw ka donta kalan na u ka caya et puis ka se ka kalan ɲuman k'u kun parce que kalan de ye jamana ka ɲɛta ye jamana o jamana n'o y'i da kalan na u b'i da fɛn bɛɛ la. Nin bɔli min bɛ boloda san kɔnɔ siɲɛ fila complexe scolaire Poupon ɲɛmayaso fɛ a bɛ kɛ sababu ɲumanba de y'u ka denmisɛnw ma k'u hakili dayɛlɛ walasa u bɛ se ka ko caman faamuya. Ne bɔra ka visite kɛ sisan a diyara ne ye bon comme mɔgɔ caman filɛ de Mali la olu tɛ se ka occasion sɔrɔ ka avion ye bon fɛnɛ na ne ni n teriw an content ba de don an bɛ fɛ ka ɲɔgɔnna kura ye mais minnu ka di ka tɛmɛ ne. Ni voyage diyara n ye parce que n ye fɛn mun ye o kun delila ka fɔ n ye mais mun ye yɛrɛ la a diyara n ye k'u ye. Nin kɛra ni ɲɛna a ye ne surpris mais a diyara n ye. École in ye écoleden 180 de bisimila ɲinan san kɔnɔ. Denmisɛn kalanyɔrɔ Les Poupons a école in dayɛlɛnna san 2006 de kɔnɔna na. U ka haminako ani kunkilenna min bɛ u bolo o ye denmisɛnninw ka kalan ɲɛta ye. Jɛkulu min sigira sen kan dolantiko ɲɛnabɔli kama an ka jamana kɔnɔ comité provisoire de normalisation de football o jɛkulu in u taara ka taa foli bila an karamɔgɔba a Seydi Sherif Usman Madani Haidara la a ka so walasa ka taa duwawu ɲini a fɛ u ka baaraw la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Ka kɛ n'an ka senandolojuguluw ka gɛlɛya ye ni ɲina y'a san 3 ye walasa ni k'o gɛlɛya duga ka ban pewu kolo min sigilen bɛ o baara kama Sherif Usman Madani Haidara y'o bisimila cogoya min na a ka se ka ladilikan d'o ma ani ka dugawu don u ye o ka wulikajɔ a ka se ka ɲɛ o bolo cogoya min. An ye tournée damadamanin daminɛ mais en réalité
mɔgɔ fɛn o fɛn da donna la pour que ka se ka position rapprocher an y'olu de contacter ka a ɲini u fɛ u ka accompagner ni duwawu ye u ka conseils d'an ma u k'an bilasira en gros o de kama an sera madame Sherif Aïdara ma a ka so pour k'a k'an dɛmɛ ni duwawu ye ni conseil fana b'a bolo a k'o d'an ma président yɛrɛ ko a ma ko hali ni kangari fana b'a bolo ka d'an ye a k'o d'an ye sɔnni o cɛ fana ce matin sɔgɔmada in na an ye jeunes musulmans fana contacté olu fana ko u b'an kɔ u b'an soutien donc k'a fara kan fana Mali ko de don nin tɛ mɔgɔ ko ye balontan ko passion caman b'a la mais Mali ko de don. An nisɔndiyalen don an sewalen don ni fédération kura ka nali ye ka na bɔ karamɔgɔ ye u nakun foyi t'u la fana kɛra ka na dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ et puis ka tila ka hakilila d'u ma min bɛ se ka u bilasira baara in kɛko ɲuman na u nana fana karamɔgɔ fana a ye dugawu k'u ye mais a ye conseil min di conseil in bɛ an bɛɛ de kan ni o ye fédération yɛrɛ ye ani balontannaw fana ni ɲɔgɔn cɛ ani maliyɛn bɛɛ pour que bɛn ni kelenya de ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka baara kɛ an bɛ se ka min fara a kan peut-être a ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔ minisiri ye décret min bɔ tan k'a fɔ équipe bɛɛ ka se ka jɛ n'a ye ka se ka o soutenir pour que Mali tɔɔrɔ ni degun min bɛ a balontanko sira kan o ka se ka bɔ a la an bɛɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o y'an ka ɲinita ye bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka o nɔgɔya an ye fana. fɛn tiɲɛnen n'a dira mɔgɔ ma baara b'i bolo dɛ baaraba de b'i bolo o baara in kama vraiment an bɛɛ ye maliyɛn de ye hali n'anw tɛ balontanna ye i y'a fɔ cogo min na an denw b'a ci jamana yɛrɛ b'a fɛ bon i ka jamana bɛ fɛn o fɛn fɛ n'i b'o jamana kɔnɔ diyagoya yɛrɛ b'o fɛ an yɛrɛ min ti balontan tiɲɛ de don an ti balontanko sira kan mais a b'an degun kuma dɔw la n'an ye denmisɛnninw kule ka mɛn k'a fɔ ko Mali gagnera an bɛ nisɔndiya hali n'anw ma se ka wuli k'an pan mais n'a fɔra an faso gagnera an sigilen bɛ nisɔndiya bon o la n'a fɔra fana ko se kɛra an na vraiment hali n'an ti terrain kan hali n'an ti balontanko sira kan an ye maliyɛnw kɔni de ye n'a fɔra se kɛra Mali la maliyɛn bɛɛ de b'o la o kumana an bɛɛ nisɔngoyalen sigilen bi to k'a fɔ a se kɛra an na hali n'an m'a manifester a ti bɛn an ma an bɛ wele min da balontannaw ye f'u k'a dɔn u faw u baw u mɔkɛw bɛɛ ɲɛ bi olu de la jamana tɔgɔ la n'olu bɛnna bɛɛ bi lafiya mais ni bɛnbaliya donna fɛn o fɛn na n bi kelen fɔ aw ye ne ye kabini ala k'an da n ma deli ka mɔriya kɛ balontanna ye minisiri b'an bonya a bɛ na an bɛ dugawu k'a ye mais dugawu ninnu na a kɛtɔ an yɛrɛ b'a dɔn a ti minɛ pourquoi parce que anw y'o de kalan bɛnbaliya bi yɔrɔ o yɔrɔ ala ka dugawu jaabi tɛ anw b'o dɔn anw y'o kalan bon on est obligé n'an ka faama nana ko dugawu kɛ an faso don an bɛ dugawu kɛ ni fierté bɛɛ ye an faso ye mais k'a sɔrɔ an dalen don a la dugawu in ti minɛ munna an ye kalan min kɛ ala ko n'aw ma bɛn t'aw dɛmɛ kumana ni bɛn tɛ yen dugawu ye nkalon de ye kumana an bɛ min ɲini denmisɛnninw yɛrɛ fɛ pour que u yɛrɛ ka sini dilanli kama u ka mɔgɔw ka kuma to yen u yɛrɛ dama min bɛ terrain kan u ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an b'a ɲini o kɔfɛ minnu b'u ka ɲɛmɔgɔya la u k'a kɛ ala kama u ka se ka bɛn sabati u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛn bɛ sabati denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in a bɛ se ka bɔ tan. Duwawudenw ani jataw o kɛra sababu ye ni ka bisimilali kun cɛ. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni ala sɔnna ma.